Bonsoir, bonsoir les jama. Donc, bi su in na, an bɛna continuer n'an ka Python tutoriel ye. Donc, comme a yɛrɛ b'a dɔn, an bɛ tutoriel 10 la. Donc, nin ye tutoriel 11 ye. Donc, présentement, il suffit k'a ka IDLE dayɛlɛ. N'a ka IDLE dayɛlɛ présentement, et puis vous venez, vous faites, a bɛ nouveau fichier créer. Et puis, nouveau fichier mana créer ça, donc, nouveau fichier yan yɔrɔ de, o bɛ bɛn ni yan de. Donc, n'a y'o kɛ sisan, an bɛna tɛmɛ n'an ka bi projet. Donc, bi projet bɛna concentrer spécialement nombre aléatoire de kan. Nombre aléatoire, c'est très très important. Donc, n'a y'a jateminɛ, jeu de loterie na, généralement, nombre aléatoire bɛ utiliser kojugu. Et puis également, jeu de quiz ninnu na, i n'a fɔ n'i bɛ fɛ ka nombre aléatoire, question aléatoire poser mɔgɔw kunna. Donc, c'est très très important pour ça en fait. Donc, ale tɛmɛnen kɔfɛ, anglais la, a bɛ fɔ ale de ma les nombres, nombre aléatoire. Nombre aléatoire bɛ wele random number, random number en fait. Donc, c'est pour cela que fonction random bɛ utiliser pour que ka se k'ale fɛngɛ. En tout cas, donc n bɛna a essayer k'an yɛrɛ dɔgɔya ka bɔ écran kɔnɔ dɔɔni pour que an ka se ka continuer an ka tutoriel, parce que ne kunkolo ka bon kojugu. En tout cas, et puis donc n bɛna an yɛrɛ dɔgɔya ka bɔ yen dɔɔni, et puis an bɛna tɛmɛ n'an ka tutoriel n'Ala sɔnna. Ok. Donc, ale tɛmɛnen kɔfɛ sisan, sisan kɔni n ye n yɛrɛ dɔgɔya ka bɔ écran kɔnɔ. Et puis bon, sisan an bɛna kuma random kan. Donc présentement, comme n y'a fɔ a ye cogo min na, anglais la, c'est on écrit comme ça. Et puis fonction de don. Donc ale fonction kɔnɔna na sisan, présentement, n'i bɛ fɛ k'i ka nombre aléatoire affiché de 5 à, je sais pas, de 5 à 10 par exemple, ou de 1 à 5, donc il va falloir mettre minimum, le nombre minimum ici, nombre mun ka dɔgɔ, ka sɔrɔ ka maximum bila yan nɔ. Est-ce que a y'a faamuya? Donc o la sa, a bɛ sɔrɔ ka o afficher, a bɛ sɔrɔ ka nombre aléatoire bɔ entre 5 et 10 ou 1 et 5, bien sûr. Ok. Bon, ni random ta yɛrɛ yɛrɛ ye, mais présentement, an mɔgɔ minnu n'an bɛ fɛ ka random, rand de int, est-ce que vous voyez? Rand de int, ça c'est le random de des nombres entiers. N t'a dɔn n'a y'a faamuya, mais ni ye random dɔrɔn sɛbɛn, ça va afficher les randoms des nombres à virgule en fait, décimal. An mago t'o la. Donc an mago bɛ nombre entier de ta la. Donc n'i bɛ fɛ ka nombre entier, nombre random afficher, il va falloir que i ka random fonction importer ka don i ka programme na. Sinon i ka programme tɛna se ka random utiliser, parce que random fonction, c'est extérieur à Python. C'est pour cela qu'an ma ale importer. Donc pour que k'ale kɛ, il va falloir que i ka na ka a kɛ from random, ok, from random import, ok, ou import, comme c'est en anglais, import rand int, parce qu'an bɛna random de int de utiliser, qui est dans la fonction de random. N t'a dɔn n'a y'a faamuya. Donc random ni fonction tɛ Python yɛrɛ kɔnɔ. Donc o de la, an bɛ taa a wele ka bɔ kɛnɛmana na ka don an ka programme kɔnɔna na. Et puis ale kɔnɔna na fana, mɔgɔ bɛ rand de int de la. Donc o de la, an bɛ k'ale utiliser. Donc en tout cas, donc présentement, comme n y'a fɔ cogo min na, n'i y'a sɛbɛn yan nɔ sisan, par exemple là, je vais juste écrire aléatoire, parce que c'est des nombres aléatoires, ok. Donc aléatoire est égal à présentement rand de, on va essayer d'afficher les nombres aléatoires de 1 à 5 pour le moment, de 1 à 5 seulement pour le moment. Donc nin y'an ka programme bannen, mais il va falloir qu'an ka a printer. N'an m'a printer, a tɛ foyi afficher. Donc présentement, je vais écrire print entre parenthèses, ok, ok, j'ai fait ça, et puis je mets nombre aléatoire, aléatoire, ok, est égal à présentement. Et puis là maintenant, an bɛna nombre aléatoire, an bɛna aléatoire, a bɛna mun bɔ entre 1 à 5, a bɛ dɔ de choisir a yɛrɛ ma a kun fɛ. Est ce que a y'a faamuya? Donc a bɛ nombre décider a kun fɛ, o de ye nombre aléatoire yɛrɛ ye. Quand on entend aléatoire, c'est ça qu'on sous-entend. Et puis an kana ɲinɛ k'an ka plus kɛ yan nɔ. An kana ɲinɛ fɛnɛ ka nin convertir ka kɛ str, sinon an ka programme bɛna bugger, a tɛna sɔn. Est ce que, parce que là maintenant, an tɛ fɛn ka erreur k'an ka programme na, parce que an bɛ ka kɛ professionnel ye dɔɔni dɔɔni. En tout cas, donc là présentement, on fait ça. Et puis là maintenant, nombre aléatoire est égal à 4. Donc a ye 4 kɛ sisan, n'i y'a run sisan, nombre aléatoire est égal à 4 encore. Donc n bɛna segin kɔ k'a run. Nombre aléatoire est égal à 3. Ne yɛrɛ t'a décidé, ne tɛ nombre d'a ma, a yɛrɛ de b'a choisi nombre mun ka d'a ye entre 1 et puis 5. Donc a ye 1 di nin sen na. Donc présentement a ye 4 di tuguni. Donc ale yɛrɛ de b'a choisi quoi, ne yɛrɛ t'a choisi. Donc par exemple ça, ni nana ka n tugu ka nin kɛ entre 6 et puis 20. Entre 6 et 20. Donc a b'a nombre choisi entre 6 et 20 a kun fɛ. Ni mun y'a diya a b'o de choisi, ne yɛrɛ t'a choisi. Donc nombre aléatoire in de b'a choisi rand de int. Donc vous voyez, donc maintenant ça a donné 14. Voilà, donc n'a ye a nombre aléatoire faamuya sisan. Donc comme an delila ka projet dɔw kɛ ni for ni if ye ka tɛmɛ, n bɛna essayer ka projet ka fɛngɛ kɛ un peu intéressant pour vous, hein. Donc an bɛna ale kɛ, vu qu'on a notre aléatoire déjà et puis on a ça. Ok, an bɛna mun kɛ sisan? An bɛna for de sɛbɛn yan nɔ. Bon, comme aw bɛɛ bɛ for dɔn ka ban, on fait for x, ok, in range, ok. Donc je vais faire il va compter de on va aller jusqu'à 10. Ok, donc cela veut dire qu'il va s'arrêter à 9 obligatoirement, mais ça commence à 0 comme a bɛɛ b'o dɔn ka kɔrɔ, o tɛ koba y'aw bolo. Donc je fais ça comme ça. Ok, donc mais an ka for in kɔnɔna la, ne bɛna aléatoire in bila ale kɔnɔna na sisan. Est ce que a y'a faamuya? Donc il faut que n ka fɛngɛ ka aligner tantɔ. Donc an ka for in kɔnɔna la sisan, ne n ka aléatoire bila a kɔnɔna na sisan. Donc il va afficher 10 fois différents nombres aléatoires. Est ce que vous voyez? Donc là, quand je fais run, ok, vous voyez, donc premier là a ye 19 d'a ma, filanan na a ye 18 d'a ma, sabanan na 11, ainsi de suite. Tout ça, c'est aléatoirement. A b'a choisir a kun fɛ dɔrɔn ka taga dɔrɔn. Est ce que a y'a faamuya? A b'a choisir a kun fɛ. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ sisan, n'a ye nombre ninnu choisir a kun fɛ sisan, an bɛ fɛ ka essayer ka a kɛ n'an ka nombre bɛnna ni je sais pas, an ka nombre aléatoire n'ale bɛnna 10 ma par exemple, hein, n'a bɛnna 10 ma, an b'a fɔ an bɛ message dɔ afficher. N'a ma bɛn 10 ma yɛrɛ, a tɛ foyi afficher. Donc on va faire un petit if ici, n'est-ce pas? On fait if aléatoire, comme aléatoire dans la variable, ok, on met aléatoire, ok, égal égal à, je sais pas, je vais juste écrire 10 par exemple, hein? 2 points. Et puis là, présentement, ce qu'on va faire, on va faire un petit print. Et puis là, et puis on fait youpi, le nombre aléatoire est 10. Ok, le nombre aléatoire est 10, n'est-ce pas? Donc on est au banné, donc on fait juste. Bon, maintenant on explique à Donny. Non, non. Indentation, il faut tenir compte de ça. Indentation là, ni un for indentation est toujours. Nous avons for indentation, ni ça va. Donc, on a if banga for qu'on a. Et puis maintenant, on a if qu'on a ni printing ba de indentation qu'on a. Voilà, ni ngana na ɲagami parce que an bɛna nin caman de kɛ tagalen ɲɛfɛ. Donc ni an ma fa ka gɛlɛya ka nin faamuya, nin ka nin a ye nin faamuya dɛ, nin ka nin ka faamuya yɛrɛ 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 nin ko nin ma gɛlɛn fɛnɛ quoi, mais tagalen ɲɛfɛ a bɛna faamuya ka taa fɛ. Donc ne ye nin exécuter sisan, présentement vous voyez, nombre aléatoire est égal à 10. C'est en ce moment il a dit youpi, le nombre aléatoire est 10. Ok, vu que an ka nombre aléatoire range ka bon, a espace ka bon kojugu, n bɛna dɔgɔya o la sisan, a bɛna 10 caman sɔrɔ probablement, je suis pas trop sûr, vu que c'est aléatoire. Ne bɛna tugu ka nin kɛ 12 ye, ka ɲanɔ kɛ 8 ye. Donc o la sisan, c'est sûr qu'an bɛna 10 den fila o den saba sɔrɔ quoi. Donc ni ye nin kɛ 8 ye sisan, a bɛna ye sisan, donc c'est de 8 à 12. Donc probablement aléatoirement a bɛna to ka 10 sɔrɔ kuma caman, n t'a dɔn, mais c'est l'ordinateur qui décide. Bon, i m'a ye, an ye 10 kelen sɔrɔ, a ko youpi, le nombre aléatoire est 10, ainsi de suite. En tout cas, donc an bɛna bi tutoriel bila yan nɔ. Donc ni tutoriel in n'aw bɛ fɛ ka tɔ suite la, a bɛ se ka abonner n ka site la. YouTube chaîne na, bien sûr, et puis également n ka page Facebook fana bɛ, a fila bɛɛ ye Konatɛ ye. Donc en tout cas, on est ensemble. Ni question fɛn fɛn b'a bolo, n'an ma mun faamuya, a bɛ se k'o poser. Donc c'est ɲɔgɔn la faamuya don. Et puis question lankolon tɛ programmation na. N'a ye question pose, fɛn fɛn poser, question ɲuman don toujours. A kana na miiri ko n'i ye nin poser ko n tɛna o jaabi. Donc n bɛna gɛlɛya cogo bɛɛ ka aw ka question jaabi. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ, aw yɛrɛ bɛ se ka tulonkɛ nin na, n'aw sera ka mun kɛ n'a ye. En tout cas, an bɛ ɲɔgɔn bolo. Assalamu alaikum, Konatɛ.